tɔgɔ Cheikh Amadou Diallo. O b'a sɔrɔ karamɔgɔ dɔ bɛ yan denmisɛnnin 100 b'a bolo ou bien 50 b'a bolo. Samiya fɛ u bɛ sɛnɛ kɛ dɔw bɛ fara ɲɔgɔn kan n'a ye so o de bɛ kɛ balo ye. Tuma dɔw balo t'a bɔ denmisɛnnin ka ca dɔw bɛ wuli u bɛ taa yaala dugu kɔnɔ i bɛ n'a sɔn aw b'a fara ɲɔgɔn kan aw b'a dun. Bon n'u dun nana duguba la ne morikɛ y'i sigi ko fɔ dɔ ka na ni 20 ye ou bien ka na ni 40 ye a laban ye muɲa tɛ kɛ tiɲɛli ye. Anw bɛ mun dɔn garibuya la o ye garibu bɛ taa mɔgɔw ka lu da la u bɛ dalili kɛ dumuni bɛ d'u ma an tun tɛ wari ko dɔn mais ni kɔni ye garibuw cɛ ka na n'u ye duguba la o ko tɛ dumuni ko ye tuguni dɛ wari ko bɛ fara a kan sabu e morikɛ ye e nana duguba la i ka so tɛ yen i dɔnna loyer la i bɛ loyer in sara cogo di wajibi b'a fɔ denmisɛnnin k'u ka na ni 20 u ka na ni 40 o laban dun ni Ala ma fara an kan o denmisɛnnin laban bɛ kɛ zon ye. Garibuya kɔni a ka ɲi cɛkɔrɔba la a ka ɲi kalanden na ani minnu dɛsɛlen don mais denmisɛnnin k'i ban baara ma ka denmisɛnninw ta ka taa n'u ye siraba dara ou bien ka yaala yaala vraiment a man di ne tɛ sɔn yɛrɛ tant que i ka kɛnɛ i bɛ se ka dɔ ɲini ne t'a d'i ma cɛkɔrɔba dɛsɛlen o bɛ faamu garibudenw o bɛ faamu banabagatɔ o bɛ faamu mais sunkuruninw ka denw ta ka t'i sigi sirabadaw la ka to carré kɔnɔ k'i ban baara ma finiko sarala bɛ yaala feere bɛ fɛn bɛɛ bɛ yen nɔ k'i ban o ma ko garibuya vraiment n'an yɛrɛ siran an yɛrɛ de kan ka dabila ni m'u sɔn u bɛ taa baara kɛ. Baara ko yɛrɛ de ka gɛlɛn yan et puis mɔgɔ yɛrɛ t'a dɔn a bɛ taa yɔrɔ min na yɛrɛ de quoi donc wajibi ni solution sɔrɔ n'i taara yɔrɔ min na o t'u dɔn i bɛ se ka garibuya kɛ pour que i ka balo dɔrɔn est ce que sinon garibuya a man jugu ne hakili la garibuya a bɛ se ka kɛ nanbarani sen kelen yɛrɛ dɔw bɛ yen quoi baara b'i bolo nanbarani yɛrɛ dɔw bɛ yen baara b'i bolo a bɛ hali fiɲɛ to a bɛ fɛn de kɛ kɔni a bolo baara kɔni n'a b'a bolo a b'a dɔn a bɛ fɛn sɔrɔ a la a b'a kɛ o mais ni fɛn tɛ yen pewu wajibi mɔgɔ ka taa garibuya kɛ. Sisan denmisɛnninw bɛɛ kɛra garibu ye faamaw yɛrɛ bɛ se k'a lajɛ ka fɛɛrɛ kɛ ka dɛmɛ kɛ parce que denmisɛnnin fitinin dɔ yaala la bɔlɔn fɛ tentɔ n'i yɛrɛ ye f'u hinɛ bɛ don i la faamaw yɛrɛ bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ ka o jɔ ni fɛn denmisɛnninw ka fɛn dɔ ye hali kalo kɔnɔ ka denmisɛnninw ladon ka fɛn dɔ kɛ o fana ka wusa ni denmisɛnninw ye fanipɔli na kare fɛ a bɛ dɔw kɛ zon ye a bɛ dɔw kɛ vagabond ye a bɛ dɔw kɛ drogue tala a bɛ dɔw kɛ joinmina ye yɔrɔ kɔni fɛnɛ man ɲi an bɛɛ ye denbatigi de den bɛ bɛɛ bolo ni faamaw yɛrɛ sera k'a lajɛ ka fɛɛrɛ kɛ ka solution dɔ ɲini a la walasa garibuya in hali n'a ma dabila walasa dɔ ka bɔ a la. Garibuya ka ɲi mɔgɔ dɔw la a man ɲi mɔgɔ dɔw ma pour que garibuya ka ɲi makɔrɔbaw de a man ɲi denmisɛnninw minnu bɛ se ka baara kɛ a man ɲi olu ma ka ban baara ma ka garibuya o man ɲi pour que a bɛ denmisɛnninw tiɲɛ a bɛ jamana tiɲɛ a bɛ jamana lasegin kɔfɛ quoi minnu bɛ se ka baara kɛ dɔrɔn u ka baara kɛ u ka garibuya to yen. Gɛlɛya dɔrɔn de don quoi gɛlɛya de bɛ na n'a ye quoi parce que garibuya tɛ mɔgɔ ye fɛn ye ko a bɛ diya i ye i bɛ wuli i bɛ taa kɛ quoi fɛn min yɛrɛ don a bɛ mɔgɔ yɛrɛ lamaloya quoi mais ni moyen t'i ye ni dɛsɛ b'i la donc tu es obligé ka taa garibuya kɛ quoi a bɛ baara ntanya de ye quoi parce que ni Mali yɛrɛ tɛ jamana caman bɛ yen projet dɔw de kan ka créer pour que ka se ka dɔn kɛ ka a mɔgɔ qualité dɛmɛ quoi donc n'o tɛ jamana na dɔrɔn garibuya tɛ se ka dabila quoi bon mɔgɔ dɔw fɛnɛ bɛ yen i b'a sɔrɔ u bɛ se k'u sen kan u bolo kan u bɛ se ka wuli ka effort dɔ kɛ ka hali n'a kɛra ka fɛn dɔ mouvement dɔ kɛ ka wari ɲini cogo dɔ la bon olu fɛnɛ tɛ sɔn o ma quoi donc ne kɔni bɛ nin bɛɛ kɛ sɛgɛn de wa en vrai dire